أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jonti Sedou biye jumaye biye lahoroma donye ala batu ala nyini sarakati bo ikado la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah subhanallah astaghfirullah jon so di kado bik le benyo ke folie jon so di kado jurumo nabila allah taala ba lafi ay yafa amma nyini allah taala fe alami na amaye nyana alami na kumana ni kuma ka sanayanu mbe ngi nyine nga qur'ane ani semani jolew na jon so di kado subhanahu wa taala akumana alqur'ane kono akumana alqur'ane kono kadine kufo e kado ayodi muhammadu ya rasulullah akumana tawrita kono ayodi nyini nga nabila musa ma akumana jaburu kono ayodi nabila dauda akumana lejina kono ayodi nabila isa ma subhanahu wa taala mi na kan ni danfen na yuci ikado buna aramadoma ajogo min gadai abe min ve haramade ni jina ni wurdane u kan min ga ale allah taala koso joni so di kado do ala kuma ba akwanga shun akwanga sali akwanga ale ala deli nga ala ma sebes danfen atesema burashi kono ko ala rabbi shun wal ma ala bi sali malala ha bele malala khartu joni Sedou ala ye min voka geleya ako min ye ale ka ciba ye no ya rasulullah muhammadu a jira ka fo ale red na ka meleko be soli ke kira muhammadu ya rasulullah Allah Jean Sedou subhanahu wa ta'ala ale mi na yengi nyininga meleke ba keme kono doni bi kono do da ku kale ala nyinu kale ala bato Jean Sedou kadu ka yala nye dugulo safe ma minu mbala nu bale ala nyinu nu bale ala wele u ka ci foye o meleke ba keme kono do bi kono doni kono do aye duru ku nyema ye o meleke duru nyema o tayru ma'iru abisu meleke le mautu ani nabilu jibrillah Jean Sedou kadu meleke duru mi ne ala keleme ke nu togo donedo tebe buro kono o yeni meleke dure Jean Sedou nyafiye gine meleke burdane ala ye ni bele jele da ale ala re de bonya na ala nyini ni kama nyafi ngo subhanahu wa ta'ala gine ba keme kono doni bi kono don Jean Sedou ka do debe dugolo safe u te foila allah ta'ala ka barako u te foila allah ta'ala ka tiko ngani ni gine ba keme kono doni bi kono don ay nyama duru kula gine nyama duru e jodi ye abasu gine kibiru gine mutayru gine samarusu gine sarafata ino jin bali jina duru da paradere bele amani na Allah fe amani na Allah fe alami kile semasa wahidu awaidun akele ani lahara atigi kun fayakun alami nyeda alami nyeda alami befa alami menafa alami bigne bela jele fa ka bodu kulo safe o ala nyekele nye onga jamana min do ay ko mali amani ni subhanahu wa ta'ala fe Allah karamoge ko abine faade ya abe fa abene fa abi gne befa ati hinene na kaneto ya ebi to ya tugodi Jean Sedou ala hina onga jamana na ala onyi wele hina onga jamana na ala do onga jamana ni majuche ala hina onga jamana na here shuru onga jamana kuno ala onga jamana mini na to de mali ya onga nu kanda ni ndugu kuloinga ala wa onya onwa klidu ni ndugu kuloina nga ala mbi deli jamana inkishi jamana intanga ala jamana inkishi jamana intanga here shuru jamana ngono ashuru jamana jonga ala ma minu mbi jamana nyama ya labbi anyanyi ni fa Allah ikayele menu ye ku tegamine tira mi no klenedo no ba onga jina tiga lafia na ba do arjina na Allah ikado yele mena onga jamana nyama ye Allah anya nyini fe ala emi nye jina ni melekeda anya nyini fe anga jamana ka kishi ka tanga anga jamana debi nye yorobe ala anya nyini fe mali de kelenwo keleme hami mimbila edebi ka hamidon mimi na fulo nyini mimi bara nyini Jean Sedou bana be mi na no ba fo kataka boaka o sebe ala ye abe ala de bulu kul fa yakul chapor bele ala
maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u bi hinɛ anw na ala n'u bi hinɛ anw na an y'a ɲini fɛ Allahu taala i k'u sankɔrɔta k'u kisi ka dɔ fara u ka nafolo kan dɔ fara Bamaden ka nafolo kan i ka dɔ fara Ba Seydou Nantume ka nafolo kan amin dɔ fara Kɛlɛ Manju ka nafolo kan amin dɔ fara Ba Seydou Sila ka nafolo kan amin ya rabbi Allahu amin dɔ fara Bukari Kolon Sidibe ka nafolo kan ya rabbi Allahu amin dɔ fara Ibrahima Jawara Mbawdi ka nafolo kan amin dɔ fara Bukari Sanja ka nafolo kan ya rabbi Allahu amin ko nafolotigi ma ban de a ma ban Tidiane Niang Libreville a bɛ Makambi a bɛ Magabi a bɛ Makka dɔ fara a ka nafolo kan ya rabbi Allahu amin ya rabbi Allahu amin ne tɛ nafolotigi dɔ wɛrɛ dɔ bilen min wa a bɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan de ka nafolotigi dɔ wɛrɛ kɛ Mali la bilen ne tɛ dɔ wɛrɛ dɔn nafolotigi bɛ kɛ nka minnu bɛ yen n'u ka ɲi mɔɔw ma i da sera olu de ma o Mahamadu yarabe ndeedu an bɛ dugawu k'a ye ya rabbi ya rabbana ya rabbi ya rabbana baara min n'a kelen bɛ k'a bolo da ala k'a kɛ sankɔrɔta ye Mamadu Yara fɛn b'ale fɛ yan la hawla wala quwwata illa billah lazim kabini a ma wolo a y'a sɔrɔ miliyarilen don so kɔnɔ o ye fa ka wari ye sa a yɛrɛ ma foyi kɛ a nanen a ye min kɛ a ko baabu tun bɛ da ka sunɔgɔ la a ye min kɛ bi fa ma a ɲɔgɔnna kɛ n b'a dɔn je sais ce que je dis tu as des preuves ne de ko i ma n ko je sais c'est mon fils moi je n'ai aucune preuve Ibrahima Karaɲara voilà kɔlɔtigi jitigi ɲumanyatigi hɛrɛ kɛ mɔɔw ye bada misiri caman dɔn ya rabbi ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a dɛmɛ wa k'a tɔgɔ kana fɔ a y'o de fɔ ne ye ko n b'a fɔ mais faut pas dire mon nom aw kana n tɔgɔ fɔ journaliste Seydou bɛɛ ka jɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ a'uzu billahi minash shaitani rajim allahumma salli ala sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu a fɔ ɲɛmɔw ye a fɔ diinɛ ɲɛmɔw ye a fɔ ɲɔrɔ siribukɛ ala sɔnnen don a ye n'a dimina ala bi dimi a fɔ a ye k'a ka fara an kan aéroport ɲɔrɔ aéroport ba in tɔgɔ dara a fa la dɛrɛ Allahu akbar dira ma kunungo journaliste Seydou a fɔ Usmane Madan Sherifa Aïssa dara ye ya rabbi a ka fara an kan a ka dugawu kɛ jamana in Allah ya bani a fɔ Amadu Hadi Tal Gufat Seydi Tal Hamadi a ka fara an kan ka dugawu kɛ jamana in a fɔ Aruna Sangare a ka fara an kan a fɔ Suala Bayaya Haidara a ka fara an kan ka dugawu kɛ Abiya a karamɔgɔ mankan sumana sa dɛ journaliste a mankan ma suma Zulfakar mankan ma suma kunungo n sigilen n ka bureau kɔnɔ n ye tulonkɛ k'a fɛ n ko a ma anw bɛ kini dun na nka an ka na banna kini biɲɛ de bɛ n bolo a ko yalima 20,000 bɛ na sɔrɔ wa n k'o bɛ na sɔrɔ ala k'a barika don a la a fɔ Baba Amaye kan Jalo Sirimoribo denkɛ n bɛ barika da a ye Jetura la n bɛ barika da a ye Sokɛ la Sokɛ nana de bi Sokɛ nana o don a dalen bɛ Dakar bi wa min ye sagajigi d'i ma dɛ o de y'a ka mugadamu ye a tɔgɔ fɔ n ye dɛ mun ɲini ka ɲinɛ han Elhaji Cheikh Diko nɛgɛla Mukadam Diko Dilikalan don an bɛ dugawu k'a ye Dilikalan don a'uzu billahi minash shaitani rajim allahumma salli ala sayyidina muhammadan abdu belebele tɛ duwabugu e bɛ tɛmɛ wa joni Elhaji Mohamed Bajara maa ye o n t'a dɔn أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا لا حول ولا قوة جن ودي بوبو سيسي دوجمي فلاجة فلاجة بنا تقول دي أمنا نورد nani war Astaghfirullah bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ami ay nga yow siri alhamdulillahi rabbil alamin naam ñoo ñe dangoroba mene saya ya suye joli ele aji Seku Siraman Jara ka bɔ Duwabugu denkɛ in bɛ golo ka bi n'o ye Mohamed Ba Jara ye dangoroba bi foli dama belebele kana ɲinɛ ele aji Seguba Konare ana badenkɛ n'o ye Dɔta Konare fa in de kun ye wɔlɔni karamɔgɔ ye n'a ye min ɲini Ala fɛ Ala bi sɔn n'a banna Ala bi sɔn olu ye belebele caman dun dɛ
yonti sedu ni yo fo fa ka dafa min ye tamani moreke sha babba adalembe tamani ngura yonti sedu baye babi do juben denena ni kuye alimuye fika wale jira ni kuye wale juye yonti sedu fika wale jira wale min na bembulo tamani moreke la yonti sedu ka do joro jande wenere wallahi tango nondo daba tungara yi ben namara yala sunjata titama ngera sunjata yi wallahi bak mutoka dongil da min ye jeli manja kuyate abtoka fo ni daba wulla domi min ye katama se flaka nan ndongili nda nan zarakati mbo yoni se de kado alati bangoma sabula alam mana so fon fama obike yoni se de kado subhanahu wa ta'ala domi anda mana ninga shaga ba shaga tamani ngura abibo lazara salila jama ba nofe ndomi shukuro ne na de dobe ko Mamadou Shagaire nga corona nga anye demse na kenywa e ko na barayo yoni se du anana minge ako jeli manja ko yate kan namara koro inde ni inde dabayewa namara koro he wuli katama kaba ko fa duniya fa baranga ba jalje dora seka wani shedi kado ne wula kan don zingulo bi yerere boy singulo bi yerere kaba yelela ayine ba jole la de akuye kan inde ni zebe tana yorola e ma yoro min dogo mitlola odungera de okera wallahi okera ne ba amakala burusona ma kundo amadilika almay to ma ada amadeli ko men ne ni diɲɛ jamana bɛ yaala ɲɔku n'a ɲɔana bɛɛ abe Jean Sedou ala ka ko ti kɛ ka ban n bolo buga ka don ndi bɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Mali Tribune maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Abdurahmane Diko Abdurahmane ko sigikun gɛlɛn don ka fɛn min kɔnɔ n'a kun ka di maa caman ye wa kɛra a digilen don maa min na wa kɛra maa min kun ɲɛna ko a ti kɛ Jean Sedou k'a don a kɛra kabako fa duniya fanfarangaba Asimu Goita na jenyo Jean Sedou k'a dɔn Mali i k'a dɔn Mali t'u sara sɔrɔ yanni diɲɛ wuli cɛ sabula sirangelen don maa minnu ye n'o ye Irisiw ka cɛdenw ye Wagner Jean Sedou k'a dɔn k'u bɛ Mali la Allah a banna n'a ye tubabu ja k'u yɛrɛ fa wa Wagner nana dɛ awa u nana dɛ an garila ɲɔgɔn na sabu Jean Sedou u bina u tina ana bo ati bo ni nunu nana aka jamana na ana keta ana bota Jean Sedou ka do kuma chayara CEDEAO Union Européenne France Amerique jamana nunu mbele jele u tafo Wagner ko nanina Jean Sedou ka do yami ibisra de shido min ye wuli ka joni jetemine min ye malako dono nye minu nga kuna foni sebendia ledu u ya sebendia u yere nye de Wagner ke kemeduru jigena Mali du Goloka. Bamanjo aflaya onye aflaya onye tuguni fakata esajara ebwe tok jadisi ifla de ne tasmo bi wuli lasan Mali jara Jean Sedou semeni kala ko akika do Wagner ko puma mi ngume dugo la jangalo nde mi nyanga jamana famo ye uniru si jamana ukumbi puma na puma yi akunda la janyana Jean Sedou wasa ukasekana semeni kala ko société paramilitaire russe Wagner abifu mate Jean Sedou ka do nunu nye kele de don Jean Sedou ka do foka donakari nunu mbe panga puruti de don foka donakari nu ni bena dinya fo wala ka jamana furani ka je Jean Sedou ka do misali chama be minabu bolo wakili kadi kabinu mana kabini do meninu Mali ma ubi pumana Jean Sedou klala Mali kalana uklala barabela u yako bela gele senze kusile to Union Soviétique uklala bela étudier kaba abanaw ala bamanjibi yororo hali dinya wodu ubuto bisi jamana no nyebila Jean Sedou Semenegala ko akwika don décembre kalo kile muga ani fla san 2021 Bamako panguru jigi kenana Jean Sedou baye kafo o ya soro kalo duru ani nunu ngume pumana ma chamba bana mine kundo anu ni nyuanje Jean Sedou ka do adafara Semenegala ko bengan anyakina bele jele nyuan zoro sa oroni bele jele na Jean Sedou ka don abaturkolov CU 154 emu Jean Sedou ka don oye avion bele mi na chanjala ke Bamako ya tingasa Jean Sedou ka do a chanjala Bamako aéroport Modibo Keita
sɔrɔsiw ka minɛnw an'u ka avion bi jɔyɔrɔ min a taara i bɛlɛ ye Jɔni Sodu sɛbɛnnikɛla ko a bɛlɛnnen kɔni e bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko bɛ senna sɛbɛnnikɛla ko a k'u bɔra Moscou ni u kun da u ye escale kɛ Damas Syrie jamana Benghazi Libye jamana u ye escale kɛ tuma min n'u ye kabakolo minɛ Jɔni Sodu k'a dɔn fata la bata la u y'a wayo k'a walo u nana munumunu fo Niger sanfɛla in na olu mɔgɔ sina k'u wele ten aw ye jɔni ye de a b'an ka kabakolo kɔnɔ a cɛma ka bɔ yen Irusu ma sɛgɛ garu la o yɔrɔ bɛɛ cɛ y'i sɛgɛ da a y'i sen da accélérateur kan ka avion dasi ka tɛmɛ n'a ye a sera ka segin ten Jɔni Sodu sɛbɛnnikɛla ko a segilen min kɛ a taara Dumina Tripoli tuguni ka sɔrɔ ka Mali magwɛ Jɔni Sodu k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ lajɛlen u nana canjala kɛ Mali la sɛbɛnnikɛla ko Irusu kuma caman t'u fɛ u welelen don min na u nakun ye min ye Jɔni Sodu k'a dɔn baara ɲini dɔ don o kuma ti don ni diɲɛ jɔnsi cɛ u ka nin wulikajɔ ni jateminɛ Jɔni Sodu k'a dɔn k'a ma ko 223 fight unit Allah anw tɛ ɲɛna kana k'u ko nati la fɔlɔ k'u ko nati la o bi bɔ yen da hali bi Allah na ne fa koyi yɔrɔ dugu jumɛn nasi kita kita Sunjata ka suba kɔlɔ min bɛ ɲani a bɛ ko sumuso kɔnɔntɔn fɔlɔ a b'u ko ji la i ko kita o de mun sigilen don k'e kɔnɔ bi ne kun y'a ka dugu tɔgɔ fɔ mun na fɛn b'i ye bi i bɛ min faamu o de daga di la Jɔni Sodu sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Jɔni Sodu a ko min ye Guinée u cunna Jɔni Sodu tuma min n'u cunna u b'a ka walaka Jɔni Sodu k'a dɔn ayiwa min kɔni ye Bamakɔ ye i k'a dɔn ayiwa min ye tile fila in na ye i y'a dɔn Emmanuel Macron o tun ka na dɛnɛndɛmɛnen a ka nani ma bɔ a taar'o da Covid-19 kun Jɔni Sodu a b'a dɔn min bɛ senna sabula ninnu ka dabali ni fɛɛrɛ u b'u to Irisi jamana na min bɛ kɛ Faransi Macron don dɔw ɲɛgɛn na k'a ko u b'a bɛɛ fɔ e tɛ Irisi dɔn o b'a to ɲɛgɛn kɔnɔ k'a fɔ ta ayi duloki bɔtɔ ka don ɲɛgɛn na k'i b'i ko walima i bɛ n'i sigi ka dumuni min kɛ ninnu b'a bɛɛ dɔn n ko Irisi ye suba de ye tubabu ni tutalen ti don ɲɛgɛn na Ala denw de ninnu i b'a fɔ ko Ala den Jɔni Sodu sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Macron kun sɔmina Union européenne sɔmina u y'a dɔn k'a fɔ ko min ju dabɔtɔ don Mali kɔnɔ Jɔni Sodu ko u ye babali caman kɛ ni ninnu nana an b'an ka minɛn cɛ ni ninnu nana an bɛ taa yen fɛ Jɔni Sodu wa k'u nanen filɛ sɛbɛnnikɛla ko Macron kun ko o don ko Barkhane n b'a bɛɛ bila ka na tuguni n bɛ dɔ fara cɛw kan a k'a to yen Jɔni Sodu sɛbɛnnikɛla ko a ko nin sɔrɔsi kulu minnu nanen filɛ n'u k'u ma Jɔni Sodu i k'a dɔn ayiwa 223 o don u gundo tɔgɔ ye Jɔni Sodu i k'a dɔn u bɛn'u walankata jamana yɔrɔmisɛn min bɛ yen ni gɛlɛyaw bɛ yen Jɔni Yesu i k'a dɔn u bɛn'u tila o yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko cɛ 500 o de kɔni nanen don fɔlɔ Jɔni Sodu i k'a dɔn olu kɔni bɛna baara dabɔ ka yɔrɔ fura ni maa wɛrɛ minnu bɛn'o kɔfɛ o natɔ don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka sanu bɔ yɔrɔ u bɛ taa yen sanu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Jɔni Sodu k'u bɛ taa yen u kana ɲinɛ dɛ mini anw ka kungokolo in Sebabugu fanfɛla in na ka don Bawule kungokolo in na cɛ 20 m'anw dabɔ k'a daminɛ nɛgɛla ka taa Bawule kungokolo in na ka taa Kita ka t'i kun bɔ dabayanfa in fɛ ka t'i kun bɔ fɔ Jɛma sirada in fan fɛ Sebabugu u ye gendarme attaqué yɔrɔ min cɛ 20 min yen bɔ n'a ye cɛ 20 bila yen o tuma fa b'e la mais c'est le Bɛlɛdugu le Bɛlɛdugu n'a pas besoin de ma hali jadisiw tɛ taa a yɔrɔ la kosɛbɛ o fɛn tɛ yen Jɔni Sodu n'o bɔra yen gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Bajangara ka taa ɲɔnɔ o n'a ɲɔgɔnnaw Jɔni Sodu i k'a dɔn sɔmi kelen don k'a fɔ u dagalen bɛ yɔrɔ min i k'a dɔn u bɛna charger o dugu ni ɲɔgɔn cɛ wa ko a tɛ don a kun kelen bɔ kɛlɛ bɛ ban kabini sisan e ko jadisi dɔw ma wala tɛmɛden dɔw b'o la o sisan n y'a faamu kun na armée mɔgɔw bɛ fɛ ka taa u ka défilé kɛ Moti ko ɲinan 20 janvier k'u bɛ taa fêter Moti Moti u ye jagɛlɛ fura Moti ne de bɛ k'a f'i ye e bɛ taa di fiyɛ o tuma an bɛ transmission kɛ ne bɛ taa ne mɔkɛ ka sigi gloki bɛ nɛgɛ haya a ka nɛgɛ haya n bɛ dɔ don n sen la ka dɔ don n bolo fila la ka dɔ bila n jɛrɔ ka sigi gloki don ka n ko daga 7 ji la o tuma hali ni diinɛ y'a danna o bɛ sa o tuma an bɛ taa
n'a ye njami tunu n'a ye njami ba n'a ye njami don dugu jukɔrɔ n'a ye njami kɛ fiɲɛ ye ah oui Kasoladen Seydou donne-moi l'ordre de mission. La prison centrale de Bamako est là. Ni oui, je vais je te dis que je vais en tant que reporter de guerre. Si tu me donnes l'autorisation, je vais partir. Non, il faut baigner. Non, il t'est là. Ah non, ça, on l'a venu. Non, aïe, bon, tu l'as bémolo, moi, regarde, tu l'as bémolo. Et puis toi, ça. Mi délidé, à Kalakama. Il dit au moins quoi, si tu sais Kachita. Et quand tu as. Bamanan mata kana wa ini bamanan tegele ini bamanan tegele non fais-moi confiance mbeta kana ika sabali ni nguye sabanye anye min bo mali tribune kono akabi bolla jibi je kapip kaka prefon la kodo nege kanye tan flatera Bamako ka fo digine o ka bonya masegi be awye je kapip kaka prefon la kodo Jodi Seydou mbala cogo bedi tabatara ne bi ntɛgɛ don o bi kɛ sɛbɛn an ko min ma observatoire kɔlɔsilikɛla sɛbɛnnikɛla n'o ye Sirili ye nin y'a ka sɛbɛn ye Sirili ko ni maa fa fɛn mɛnna maa bara kɔrɔ i jabi gɛlɛya la a ko fɛn min ye tubabuw ka bagabagali a n'u ka jalaki n'u b'a bi an ka jamana kan fɛn min ye Asimi Goyita ye nin t'a sira sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Alimaɲikaw ye ka fara MINUSMA ka cɛden minnu bɛ yan n'olu ye EITM ye olu ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan Wagner o nali ko kuma min fɔlen bɛ fɛn min kɔni ye jɛjugu caman ye a bi poyi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ malidenw kamana gannen bɛ minisiri min bɛ n'a bi sɔrɔsiw ka koɲɛ kunna kolonɛli Sadio Kamara ale yɛrɛ de y'a fɔ k'olu ma foyi faamuya MINUSMA bi yan Barikani bi yan Takuba bi yan ECAP bi yan EITM bi yan G5 bi yan ka fara Mali armée kan nka kɛlɛ don o don a bi juguya o tuma ko fɛn dɔ de bɛ yen fɛn dɔ bɛ yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn dɔ de bɛ yen o ɲɛ ka ɲini o ɲɛ ɲinini tɛ taa cogoya wɛrɛ la fo Mali armée yɛrɛ de ka diɲɛ sa an k'an jɔ an yɛrɛ kolo la sɛbɛnnikɛla ko an k'an jɔ an yɛrɛ kolo la o de kɛra sababu ye fɛn min ye ministre de la défense ye a y'a ɲini jamanakuntigi fɛ wari di an ka taa kɛlɛkɛminɛn san fɛn min ye kolonɛli Asimi Goyita ye a ye yamaruya di fɛn o fɛn ni sɔrɔsiw mago b'a la n'a se bɛ Mali jamana ye budget 2021 na wari ta i ka taa minɛn san sɛbɛnnikɛla ko o fɔ ani sɔrɔsiw ka kasɔdigi fɛn min ye jamanaw ye Rusi jamana Chinois jamanaw ka taa fara Turikiw kan minɛn o minɛn bɛ yen n'an ka sɔrɔsiw mago b'a la u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ni k'an ka jamana magɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye bɛrɛdɛnw ye blindéw 12-7 ka fara fɛn min ye a minɛn tɔw kan a minɛn dagosi de ka ca minɛn min donni na ɲinan san kɔnɔ ka taa an ka jamana kɔrɔyanfan ni cɛmancɛla la kabi Mali dara a ɲɔgɔnna minɛn ma donni san kelen awɔ Allahu akibaru nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'an ka jamana kɛlɛdenw ye PC n'o ye poste de commandement opérationnel ye minnu bɛ kɛlɛbolow kunna an ka jamana cɛmancɛ la ani kɔrɔyanfan fɛ bɛɛ lajɛlen tɔnji wulilen don k'u jɔ kɛlɛw kɛlɛ kɔni don min n'a bɛ fɔ laso o don fɛn min kɔni ye Mali dugukolo ye joli kelen bɛ kɛ ka fa bɛɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min fɔlen bɛ o labɛn min kɛlen bɛ Mali armée fɛ fɛn min ye dɛmɛbaw ye u y'a dɔn k'a fɔ sanda u dɛsɛlen kɔfɛ u jɔse ti ngolo fa EITM n'o ye fɛn min ye tubabuw ka marabolo ye min ye kɛlɛbolo ye n'o tun bɛ formation na a n'a bɛ kalanbolow la olu y'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan u n'u fo sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka minisiri min bɛ yen n'o y'u ka sɔrɔsiw ka minisiri ye Alimaɲikaw o ɲininkana yala fɛn min ye Wagner ye n'a nana Mali la aw bɛna mun kɛ olu ko an y'a dɔn ko Wagner natɔ don o tuma an ka minɛn bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan an bɛn'u cɛ ka taa jamana wɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali sɔrɔsiw ye u kɔrɔtɔlen bɛ sabula kɛlɛbolo minnu labɛnnen bɛ a tɔ ye fɛn min ye u ka commandement ye n'o ye chef d'état-major ye n'olu y'a fɔ k'a fɔ a ye haw kɛ don min kɛlɛ bɛ wuli sɛbɛnnikɛla ko baara min tun bɛ Asimi Goyita ani ministre de la défense bolo o baara banna sabula minɛn min kan ka san ka d'u ma mugu kisɛ nafolo wari bɛɛ dir'u ma dumuni a bɛɛ taara k'a fɔ ko ordre bɛ Asimi bolo bilen wala ministre de la défense bolo ordre dir'u ma a mɛnna kɛlɛ olu tɛ bolo sa an b'a fɛ ka taa jagawuli kelen kɛ Tubuto
maa min tɛ se segu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wuli ka jɔ a sabatira an bɛ don minɛ ko bi kɛlɛbolo kunfɔlɔ min n'o dira fɛn min ye Élysée ma Jean Élysée Daho a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ye garde républicaine ye olu kɔni ye wuli ka jɔ daminɛ ministre ko fɛn min ye Bajangara dugukɔnɔna ye ani kadɔ jamana ye a y'a fura o yɔrɔnin bɛɛ tile kelen u cɛruna sɛbɛnnikɛla k'u cɛrunen bɛ kungo kɔnɔ bi fɛn min ye bɔdaw ye u bɛɛ k'olu minɛ janw ni janw de bɛ ka labɛn o tuma n'u ye hadaw kɛ don min o tuma maa ninnu bɛ se ka na bi u ka jɔ kɔnɔ u bɛ se k'u ala daganikaw ɲɛ sa sɛbɛnnikɛla ko ni kɛlɛ wulila a janto kan ka kɛ sabula fɛn min ye droit de l'homme ye olu de bɛna wuli tubabu ninnu fɛ tuguni Union européenne jamana minnu tɛ fɛ Mali ka lafiya olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka hakilina di k'u bɛ Wagner nali kɔ o tuma an k'an labɛn coix tiɲɛ lagosili ani burujali bɛna ta k'an ka armée sɛgɛrɛ nka o waati de an kan ka wuli ka jɔ kɛ k'an ka armée dɛmɛ n'an kunna wari ye ani renseignement ye o de ka ɲi. Awo kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ observatoire kɔnɔ a ka bi boli la jɔn tɛ ni taama ma jɔ bolo fifa jɔ man di wali sodi k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Amadu T Dansɔgɔ Amadu Dansɔgɔ ko a ko i k'a dɔn Cɛgun Bube Mayiga Sumɛlɛ Bube Mayiga baden dɔgɔnin don fa kelen ba kelen jɔn sodi k'a dɔn Cɛgun kumana a kumana u ka du to a la a kumana balimaya sira kan a kumana n ɲininka ayiwa Mayigalakaw to a la min ye télévision so min bɛ yen n'u k'a ma ko Joliba Bube Mayiga kumana a ko ni wuli ka jɔ ma bolo da joona ni jateminɛ ma kɛ joona ale kɔrɔkɛ min ye ayiwa Bube ye Sumɛyilu Bube ye i k'a dɔn a bananen bɛ banajuguba a k'i k'a dɔn o kuma ni wuli ka jɔ ma bolo da Allah il est malade jɔnni Sumɛyilu je ne sais pas u k'a bila u k'a don avion ba in Asimi ka avion kɔnɔ ka taa n'a ye Faransi ou bien États-Unis ka taa furakɛ a ma dɔgɔtɔrɔso ti yan c'est un homme d'État u ka taa n'a ye clinique Pasteur la ayi o minɛnw kɔrɔlen don bon u ka taa n'a ye ATT ka o dɔgɔtɔrɔso la a bɛ furakɛ yen yɔrɔ jumɛn mini Luxembourg non dɔgɔtɔrɔ yen dɔgɔtɔrɔw ka ni yen dɔgɔtɔrɔw ka suma o ne ko Baɲa mɛ sila tɛ Jelibugu la yan farafinfura tɛ farafinfura kɛlaw tɛ se fo États-Unis yɛrɛ Américains yɛrɛ bolo de ka d'a kan n'o ma k'a ti kɛnɛya o kuma t'a la a bɛ kɛnɛya an bɛ dugawu k'a ye ŋaniya ka jugu koyi jinɛti de don sabali i bɛna n ka baara kɛ ni yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko di a k'i k'a dɔn ayiwa min ye badenkɛ ye o kɔni y'a damakasi damakasi in barika bonda kosɛbɛ a ko kuma wuli ka jɔ ka bolo da joona sabula n'i y'a ye olu ye communiqué in kɛ jɔnwala u b'a dɔn kɔrɔkɛ degunnen don ka se hakɛ min ma wa du bɛɛ ka kuma de ye nin ye o kuma min ye ayiwa Mali a premier ministre kɔrɔ min delila ka kɛ ministre ye min delila ka kɛ ayiwa SE o ɲɛmaa ye jamana kɔnɔ o kuma ale kɔrɔkɛ man ka kɛ maa lankolon ye ka sababu kɛ a minɛnen bɛ ka bila kaso min kɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn ani nin kaso bon in man kan sɛbɛnnikɛla ko o tuma u bɛ wele da kɛ ka damakasi kɛ min ye diɲɛmaa na min ye malidenw ani diinɛ ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye olu ka kulekan in bɔ ka n'a bila bi la Mali faamaw ma jaabi kɛ u kumanen tɛ o tuma min kɔni y'u kɔrɔkɛ u jɔrɔlen don a ka farikolo na kosɛbɛ min ye Sumɛyilu Bube Mayiga i k'a dɔn a man kɛnɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ a bɛ se ka ta bala cogo min olu m'a fɔ dɛ dɔgɔtɔrɔw de y'a fɔ ko Sumɛyilu Bube k'a man kɛnɛ bana min b'a la bana gɛlɛnba don fɛn don sa ni maa min tu n'es pas médecin ministère wa tu n'es pas médecin mais non mais tu peux pas m'empêcher de dire ce que je pense mais toi aussi c'est d'où nous sommes dans un état quoi Mangane tu dois être évacué oui banajugu tɛ o banajugu tɛ n'i bɔra tulu ni fɛn la ka taa bila nin yɔrɔ in na farikolo kɔni fari b'i ɲɔgɔn sɔsɔ mais on parle d'un cadre un commis de l'État mais il y a tellement de cadres dans ce pays. Est-ce qu'il est le seul cadre? Ne me pousse pas à dire ce que je ne dois pas dire. Mais mon frère. C'est fini. Malikura ya damene choko manya. Akai Kodougou. Et n'y a mon jamana eta. Akai. On peut bien le soigner ici. Il faut que ça change. Et ça changera. Et ça doit changer. On va changer. Mais changera. Ni
aw yɛrɛ de ko na hakili ma bonya kuma min aw bi fanga na a tun bɛ kasoboba belebele de jɔ ni faamaw minɛna olu bɛ taa yɔrɔ min et vous allez profiter et voilà vous avez les choses a ye kow to yen a ka tiɲɛ et vous tombez dans le même problème. An b'a fɛ ka kasobonba datugu ko ka kura jɔ. Non a tun bɛ kasobon kura de jɔ. Non. climatiseur bɛ fan minnu na ni cadre ni faama minnu mana minɛ. Mais n'a y'a to ni kasobo in ma pendant combien d'années a bɛ fanga na. Et vous allez c'est comme ça aussi. Kasobonba hali maa ti ba bila yen. Et alors mais c'est les autorités kuma min aw bi fanga na a tun bɛ kasoboba belebele de jɔ ni faamaw minɛna olu bɛ taa yɔrɔ min et vous allez profiter et voilà vous avez les choses a ye kow to yen a ka tiɲɛ et vous tombez dans le même problème. An b'a fɛ ka kasobonba datugu ko ka kura jɔ. Non a tun bɛ kasobon kura de jɔ. Non. climatiseur bɛ fan minnu na ni cadre ni faama minnu mana minɛ. Mais n'a y'a to ni kasobo in ma pendant combien d'années a bɛ fanga na. Et vous allez c'est comme ça aussi. Kasobonba hali maa ti ba bila yen. Et alors mais c'est les autorités tellement dégoûtant. Non. Mais c'est les autorités tellement plein de microbes et de virus. Merci. Non. Il fallait y penser à l'époque. Moi, mi fanga bi la sebiye. Il fallait changer les choses. Et ça doit changer. Faire la baie. Fama hagli bi jigi faire la peau. Kaso. Bana. Ani saya. Moto. Hagli ti jigi na. Ni be fama yala. Mais cela doit être vraiment une leçon pour les gens, hein. Ça doit être une leçon, hein. Nous bi fere ke. Comme quoi kaso bomba ka bonya, ka janya. Non c'est tout. E be fe ka fako shogel ni asimi ka bonya ka janya. Ubo mi bon galo do sa. Idande ala de la. Ko ni kasobo jɔ k'i fɔlɔ bɛ taa la madama min dara kasobo kɔnɔ ka sɔrɔ i ma kaso jɔ kun o ka ca. Et alors c'est du n'importe quoi il faut que faamaw k'a dɔn manamanakan tɛ wa. N'o tɛ kasobonba bilama. Et si jamais mon grand frère savait qu'il allait en prison. Jɔnni. Sumelu. S'il le savait. Non j'ai posé une question. N'a kun b'o dɔn. An komi yen jɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ. Mais voilà. Et pourtant a taara kaso la a ma kaso jɔ o. Aladisɔnni kan. Alors dugu cogo di. Justement c'est ça. Il faut y penser. Ala k'a ban. An bɛ dugawu kɛ. Manamanakan yɛrɛ bɛɛ k'i bɔ a la. I k'a dɔn vraiment Bobé c'est un bon grand frère. Vraiment c'est pour amuser les gens. Non tɛ j'ai rien contre lui. Walahi n bɛ dugawu kɛ ni bana b'a la Ala k'a kɛnɛya. Ni bana b'a la Ala k'a kɛnɛya. E ti maa jugu ye sa. Non pas du tout. Fatiya ta Ala k'a bila. Jɔnni. A ti bila dɛ non o la kɔni ça je sais pas a bɛ kiiri de. Oui il faut qu'il soit jugé. N'a kiiri la ni tiɲɛ don. Ka kuma ɲuman fɔ ka tila ka e ko Ala k'a bila. Ne ko Ala k'a kɛnɛya. Bana ye bɛɛ ta ye Ala k'a kɛnɛya. Ami nka k'a bila kiiri ma kɛ jamais. Ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan. Daba dɔgɔra Ala minɛ jɔn tɛ malo. A kana siga. Tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon. Ɲɛdankura. Masiriba n'o ye la rédaction ye ani Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn. Mahamani Touré ko n ka foroko bɛ sɛbɛn ma. Hali ni yiriw m'a dɔn wa b'a dɔn. Fɛn min ye kɛlɛbolo min n'a wulilen bɛ an ka jamana camancɛ yan fan fɛ. Fɛn min ye gouverneur minnu bɛ yen n'o ye Bajangara ani Douazan région gouverneur ye kabale gosira wulikajɔ minnu kan ka kɛ ka armée dɛmɛ u ka baara la u ko kɛ o tuma jamanadenw fana f'olu ka armée dɛmɛ sabula ni kɛlɛbolo wulila kaba kɛlɛ waati su ni tile kɛlɛ de bɛ wuli. Sɛbɛnnikɛla ko n sen tɛ fali kɛlɛ la a golobalabaliya don n'o tɛ n'a golobara u bɛ yɛlɛ i kan fa bɛɛ fɛ u bɛ yɛlɛ i kan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye colonel Abasi Danbele ale de ye Moti gouverneur ye a ye sɛbɛnni kɛ k'a ɲini jamanadenw fɛ minnu bɛ yen n'u bɛ mobili ta minnu bɛ moto ta n'u bɛ yaala marifa bɛ ka ci juguw b'an kan fɛn min ye armée o bɛ yen an dɛmɛbaaw yɛrɛ bɛ dogo la olu bɛ girinka jɔ la e haraba i ka mobili la wali i ka moto la i t'a ɲɛɲini n'i ma cogo dɔn i bɛ taa kɛ yɛrɛfasu ye dɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Oui, tiens, non, ça c'est vrai. A ko o tuma a ye décision ta décision min n'a b'a ɲini jamanadenw fɛ maa o maa n'i b'i kunda camancɛla in kan n'o ye Moti mara ye i hakili ka to a la k'a fɔ sariyaw de sigira ayiwa ka bɔ san ka na Sévaré diɲɛ don o don ni wulikajɔ daminɛna olu hakili ka to a la k'a fɔ fɛn min ye 21h ye n'o sera k'i to san ni Sévaré kɛ n'i sera Sévaré i bɛ da ye o ka ɲi i tɛ tɛmɛ bilen je suis d'accord. I ti tɛmɛ sabula baara minnu bɛ senna ka kɛ n'i tɛmɛna ko bɛ se k'i sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ k'a daminɛ Sévaré k'a fɔ i bɛ segin sa k'a daminɛ 5h fo ka n'a bila 5h du matin fo ka n'a bila 19h la o bi bɛn ni 19h sera maa si tɛ jigin tun mototigi fara sennama kan sira bɛɛ tigɛra a kɛra sɛbɛ ye datugura ŋɔɛ bayi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen Jɛnɛ Carrefour k'a daminɛ o la
5h du matin fo kana bila 21h la olu kɔni bɛ se ka taa san n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye route nationale numéro 15 Bajangara ka taa Sevare kadɔ jamana in kan sariya fana sigira nɛgɛ kaɲa 18 18h n'o sera dayi o man'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ si très bien a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen wulikajɔ wɛrɛw kelen bɛ fɛn min ye k'a daminɛ Douazan ka taa Sevare 22h n'o y'i sɔrɔ Sevare wala y'i sɔrɔ Douazan si ye o waati n'o tɛmɛna kɔni n'i bila sira kan kara b'i la je suis d'accord sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamana sɔrɔsi ɲɛmaaw ye olu de ko labɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔrɔsiw bɛ se ka munumunu cogo min an'u bɛ lafiya u kana taa civiliw ni maajuguw ɲaami ɲɔgɔn na o tuma ka nin kibaruya da jamanadenw kan bɛɛ k'a faamuya waati kunkurunin damadɔ o de ka ɲi kɛlɛ banna bɛɛ bɛ segin cogo kɔrɔ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔn ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 574 ani 4 jɔnni sedu i k'a dɔn ni maa min ma sɔn yɛlɛma ma i k'a dɔn yɛlɛma n'i kɔ kari a k'i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi jamana a mago bɛ wari la a mago bɛ nafolo yɛrɛ caman de la service da minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ sababu ye ka wari don jamana wagade kɔnɔ a k'i k'a dɔn douaniers b'o la jɔnni sedu i k'a dɔn douane tiɲɛ don n'i ti tiɲɛ min dɔn i b'a fɔ a ma ko heyi Amadu Konatɛ jɔnni sedu i k'a dɔn ale de weelela ni ka kɛ douane ɲɛmaa ye a bɛ waatinin bɔ jɔnni sedu i k'a dɔn a nafuradama i k'a dɔn tamasiyɛnw yera yanga yera i k'a dɔn nafolo yɛrɛ yera jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko inspecteur général Amadu Konatɛ jɔnni sedu i k'a dɔn a nane a fana ye wulikajɔ bolo da a yɛrɛ ɲɛna cɛ minnu bɛ se k'a dɛmɛ baara la a dalen bɛ cɛ minnu na jɔnni sedu i k'a dɔn a y'o caman wele ka fara a yɛrɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadu Tijani Dansɔgɔ ye a ko cɛw la cɛ kelen bɛ yen ale hakili taar'o la o de ye Jageli Jakite Jageli Jakite jɔnni sedu i k'a dɔn kadiri ba don a k'i k'a dɔn maa lakodɔnnen don douane na cɛmasa don ka sababu kɛ a ka wulikajɔ ni cɛsiri o ma dɔn bi jɔnni sedu i k'a dɔn a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ douane na a ye wulikajɔba kɛ e k'o de ma k'a yɛrɛ wele kun ye wa jɔnni sedu i k'a dɔn n'i y'a mɛn douane de première classe 3e échelon Jageli Jakite jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko a welele min ye service de renseignement enquête douane jɔnni sedu i k'a dɔn ale de y'o ɲɛmaa ye danga min bɛ yen n'o ye Abdramani ye jɔnni sedu i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani yɛlɛma bolo kan bi kɔni maa bɛ se k'a fɔ hakaja Konatɛ ka weleli ni ka fara ninnu ka afusara kosɛbɛ sabula u ye wulikajɔ ani kokura minnu bolo da kɔsɛ in na wari yɛrɛ sɔrɔli la a barika bonyana jɔnni sedu hali n'o y'a sɔrɔ maakɔrɔ minnu bɛ u ma to a tiɲɛ dɔrɔn i k'a dɔn u fana ka wulikajɔ bonyana jɔnni sedu i k'a dɔn maakɔrɔw jɔnka la maa bɛ se ka foli ni tanuta k'u sɛgɛrɛ ka sababu kɛ mun ye Jageli jɔnni sedu i k'a dɔn douanier intègre la hawla wala quwwata illa billah Jageli Jakite a tɔ b'a fɔ maraka de don maraka de don maraka jala de don maraka cogo di yɔrɔ maraka Jakite Lagami Jakite ninnu ka maaw tɛ non ça tu n'avais compris Jakite ɲɔrɔ Jakitew olu ye maraka a duman de ye olu yɛrɛ ye ko ne b'a ɲɛdɔn moi je connais pas l'histoire je sais ce que j'ai dit n'i b'a dɔn non ninnu ye maraka yɛrɛ marakafin don jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye jamana in ye yɛlɛma ani wulikajɔ ani jamana yɛrɛ a ka sɔrɔ jiidili a bɛ se k'a fɔ Amadu Konatɛ a nafa ka di kosɛbɛ sabula a bɛ fɛn min nɔfɛ jɔnni sedu i k'a dɔn o de ye wariba kun de ka don jamana kɔnɔ i y'a fɔ dɛ moi je suis journaliste l'élève de Daba Tunkara je vois loin maintenant non c'est une très bonne équipe. Ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan. Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula Basiriba n'o ye Ba Umaru Angoyiba ye an ba to an ma nin y'a ka sɛbɛn ye a ko an ka taa conseil national de patronat du Mali la yen kɔni a kɛra musokɔrɔnbogo de ye n'i y'i jɔ a bɛ ba taara bɔ i la n'i y'i sigi fɛn d'i la. a kɛra mun ye musokɔrɔnbogo o ye mbogogoloden da ye n'i y'i jɔ a bɛ ba taara bɔ i la n'i y'i sigi fɛn d'i la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kiiri tigilamaw ye Cour suprême u kumana kunun ko u ye jaabi min bɔ ka bi jaabi in kɔni nin taara kɛ fanfilani bi de ye Jaaje Amadu Sangare Mamadu Sinzi Kulubali nin fan fila bɛ ɲɔgɔn na u ye fan fila bɛɛ lajɛlen bɔ k'u bi dugu ma bi a si tɛ patronat président ye bilen match nul awɔ après ça Jaaje dun n'a ka surun dɛ mais kiiri de ye bɛɛ bɔ ka bi ayiwa naam
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye commune 4 na tribunali o kun ye sɛbɛn da u ko min ma ordonnance gracieuse Jaaje Amadu Sangare ale fɔlɔ ka vote kɛra k'ale sigi patronat kunna o sukɔnu ma k'o dugu majɛ kulu fɛnɛ ka vote kɛra kulu passera kulu fɛnɛ ko ale ye président ye nka sani kulu ka vote ka kɛ sariyatigiw kun ye kulu labɔ ka Jaaje ladon o tuma fɛn min ye kulu ye a ko a ma jan n'o ye a taara ta da bɔgɔ jenne kan olu kɔni ye jodi kulu ma jodile kulu ma Jaaje ye appel kɛ u taara cour d'appel la cour d'appel labanna tuguni ka ko in ta k'a lajɛ olu ye jodi Jaaje ma jodile Jaaje ma kulu taara cour suprême na cour suprême ye jodi kulu ma kunungo tuguni nin ko ti ban ha ma da nomina a bɛɛ kiri ye ha sɛbɛnnikɛla ko o de ye ordonnance gracieuse ye nka o kɛrɛfɛ élection fila min kɛra bɛɛ kun taara plainte don bɔgɔ jenne kan k'a fɔ ne ma jɛn ni karisa ta ye kulu ko a ma jɛn ni Jaaje ta ye Jaaje ko a ma jɛn ni kulu ta ye bɛɛ y'i ka daluya di kiiri tigilamaw y'a fila bɛɛ ka élection annulé k'a fɔ a fila bɛɛ ta annulé la u si tɛ président ye bilen a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ lajɛlen bolo bi ɲini ka ko ka bɔ a la sabula fɛn min ye Jaaje ye ale tɛ patronat président ye bilen Mamadu Sinzi Kulubali ale fɛnɛ tɛ patronat président ye a bɛɛ kɛra président kɔrɔ ye an bɛ don min na ko bi nka ko kelen bɛ o de fɔ ka fɔ sabula ordonnance gracieuse min ye Jaaje ladon patronat kɔrɔ o ordonnance kelen in Jaaje o de bɛ halisa sabula walasa Jaaje ka bɔ fo sariyatigiw de ka décret ta ka décision ta k'a fɔ u bɛ Jaaje gɛn ka bɔ u b'a fɔ min ma k'a expulser o expulsion in walasa o ka kɛ maa min n'o laɲinini fɛnɛ ka kan o de kan k'o laɲini o tɛ kulu ye o tɛ Jaaje ye o joli o mɔgɔ tɛ o donc Jaaje reste le président o ye terrain ye o a quelque chose m'a l'air bon oui Jaaje il reste le président mais légalement, il n'est pas le président, mais actuellement, il est le président. Ah, moi, je ne comprends pas. Quand tu parles légalement, ça, c'est la justice. Sharia Siraka, ni est même pour ou flashité président. Mais ni à la guerre dans les faits, Bibina, Jaaje Debe, il continue à gérer. Il continue à gérer. Bon, et quand légalement ni illégalement ou non, Minga na Kebi, nous n'avons pas de trou, ka Begwe. Donc, Jaaje est le président. Voilà. Merci. Pour le moment, ma cité, faut élection des cas organisés par le président Gouragini. Absolument. Notez, aucun de nos présidents légal. Ah, tu dis légal. Légal. Mais dans les faits, et le président, dans le bureau actuellement, présentement, c'est Jaaje qui gère. C'est Jaaje qui gère. Il va rester. Mais Koulou peut venir. Attention. C'est une élection qu'il faut maintenant. Mali est de quoi ni élection qui est là. Mais non. Ni Duraou Koubem Madou Sindi Koulibaly fait. Quoi à Kassangana. Il va venir. C'est où au décama assise nationale. Ni bête de Kanga Fala. Les élections au Djamana élection Gouni fin. Ni bête de Kanga Kala. Parce que ça sert à rien qu'on fasse une élection. Donc, à vous, en tout cas, ce qui fait mal, politique qu'on est Ngandoma, c'est-à-dire les commerçants, les chambres de commerce, c'est le même milliardaire. Non, c'est pas bon. Vraiment, il faut trouver une solution définitive à ce truc-là. La solution, ils n'ont qu'à mettre en place une commission paritaire qui va organiser les élections. Et tu as tes arabes premiers. Ebo doa. Aïe. Commission paritaire. Oluka Matandi, Jaaje Matandi, Oluka transition. Mais on revient toujours à la case de départ. Oui, il y aura toujours une nouvelle élection. C'est vrai. Et si jamais ça se passe mal, c'est toujours le même problème. C'est toujours le même problème. Donc maintenant, il faut trouver les assises nationales. Il faut qu'on trouve informé. Vote manake. Ni vote kera. Mouni Mumbato et Moba for maçon. Okaboala. Obiboala. Ni vote kera. Mumina ni nyami ni suadi ni ngaloi. Okaboala. Mais nous kera le mobi lafia. Nous kera ni mami bano jabima. Ibigwe. Nego kera fe. Anga tezara premier mi. Josi Zalou. Ne. Bamana lada doye. Fa muso tietaye. Ngani fa manye saliko. Et akasaka muso flato de. No ataraka kelendo. No ibaye. Lada biwuli. Ibolodo. D'abord, on a nebi ndegedo. Ni woni sebenye ango mima indépendant. Parce que ba no ye Dawda Sangare, Dawda kum. Kide ngara ni nyoro ka ufei. Noro dugu ni yale ka sebenye.
a ko fɛn min ye kunungo ye an ka jamana fanga ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye jamana kuntigi y'a ci a cira ka taa Ɲɔrɔ baaraba 3 bɛ yen fo ka se 4 ma a ka t'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko Dr Choguel Kokala Mayiga a n'a ka délégation ye u nana ka na da Ɲɔrɔnkaw tulo kan Ɲɔrɔn kɛra région kura ye ni région kura bi sigi ani fɛn minnu ka kan o fɛn fɔlɔ jaati o ye kɛnɛ ye sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛya dɔrɔn tɛ kalanko balɔntanyɔrɔw fɛn min ye service daw ye nin bɛɛ lajɛlen de kan ka sigi min bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye dunkafa ni lakana ye o ka sabati sɛbɛnnikɛla ko lakana bunakun kan Ɲɔrɔnkaw sabula fɛn min ye camp militaire belebeleba ye min tariku ka jan o bi Ɲɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko dɔ bɛna fara o fanga kan o dɔrɔn tɛ fɛn min ye jamana ka nafasɔrɔ siraw ye a bɛna walankata service daw ani jamana ka cakɛyɔrɔw Ɲɔrɔ mago bɛ fɛn o fɛn na a bonya n'a makama kama ni ka kɛ duguba ye a ka région sabati nin bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ Asimi ko ten sɛbɛnnikɛla ko Ɲɔrɔ dɔrɔn tɛ jamana fan caman bɛ région kuraw baara kura daminɛna sabula ni hakili b'a la kabi Amadu Tumani Ture tile a ye région kuraw bɛɛ lajɛlen créé nka ma se ka waleya IBK tile la maa min kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi jamana ka gɛlɛya n'a ta bɛɛ ka dɔ k'a la Asimi don fɛn min ye Choguel Kokala Mayiga ye a bilara baara min na Ɲɔrɔnkaw ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o ye CSRF ye ka taa biriki kura da o bi yɛlɛma ni ka kɛ hôpital du district de région de Ɲɔrɔ hôpital régional de Ɲɔrɔ awɔ o bɛ kɛ hôpital belebeleba ye n'a bɛna jɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a bɛ jɔ nafolo min bɛ don a la Asimi Goyita a y'o da tabali kan ŋami a wari miliyari 4 ni Asimi Goyita Mali bɛ jara koyi ne y'o fɔ e o la hawla wala quwwata n delila k'a f'i ye kumaso in kɔnɔ ko ni Ala y'an gɛrɛsigɛ don o don bɔbɔ walima miyankala jamana in ɲɛmaya la n k'i ma nka a bɛ kɛ jamana duman ye nka a tɛ jadi wa a ma ban dɛ hali bi minisiri min bɛ kɛnɛya kunna Jamunatu Sangare o fana ye wulikajɔ daminɛ hôpital min bi jɔ a b'a fɔ min ma tubabukan na hôpital ultra moderne mina bɛɛ bɛ yen awɔ service d'urgence et réanimation, traumatologie, bureau des entrées, pédiatrie, hospitalisation, VIP, fama bobi daron VIP, obinajo. A jɔra de wa? N ko biriki de dara wari dilen don. A ma jɔ fɔlɔ. Allah, n'o tɛ VIP. N kɔrɔkɛ tun bɛ taa furakɛ yen. Dɔnni. A bɛ lafiya sɔrɔ ɲɔgɔn. Dɔnni. Le tigre. Jamais Ɲɔrɔnkaw man di. An ti taa ye hali da baɲa min fɛ yan Bulukasunbugu o tana da la Ɲɔrɔ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔn tɛ CFA wari miliyari 2 miliyɔn 500 Jaminatu labɛnnen don n'o wari jɛ ye budget 2022-2023 ni jɔli banna dɔrɔn a b'o minɛ jigin a kɔnɔ ye u ka wari kalifa cɛkɔrɔba ma Ɲɔrɔ Jurukɛ Sɛbɛkɛ tɛ wari dɔn bilen sa u ka wari kɔlɔsi ni wari bɛɛ kalifa ma Ala tɔgɔw ni fɛnw de b'ale kɔlɔsi ale bɛ wari dɔn wa i y'a ye wa n'i ye wari kalifa la a b'a bɛɛ nin k'a ban ale tɛ wari mara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o dɔrɔn tɛ fɛn min ye wulikajɔ minnu kan ka kɛ ko min ma équipement complémentaire scanneru a n'a fɛn tɔw fɛn o fɛn min bɛ Bamako wala a bɛ jamana kɔnɔ k'i bi ma évacuer a nɔfɛ miliyari 1 ani miliyɔn 500 o bɛna taa don o la ka bila yen ça c'est très bien très bonne nouvelle sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔn tɛ fɛn min ye ji min da ye réseau k'a walankata minisiri Lamini Seydou ale tun bɛ délégation Jɛma Ɲɔrɔ a ko fɛn min ye ji ni kura ye a ko premier ministre ma Choguel t'i da i ka sunɔgɔ ji ni kura ne b'o walankata CFA wari miliyari 2 ni miliyɔn 600 o wari filɛ Mali jɛra sa koyi Yawoni ji a ko fɛn min ye ji ye maa 10,001 n bɛ ji di ye fɛn min ye kura ye fɛn min ye maa du 1,000 250 ɲinan bɛ n bɛ o don ye o nafolo fɛn min ye CFA wari miliyɔn 900 ani 771 a y'o da tabali kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara ɲɛna Choguel san'a k'a kɔ don a wulila Ɲɔrɔ maaba minnu bɛ yen n'o ye dugutigilakaw ye Lamini Gari ka t'olu fo Talilakaw ka t'u fo Jakitilakaw ka t'u fo ka taa Sekina Ama Wula ka so a denkɛ min bɛ n'o ye Mbuye ye ka taa Mbuye fo sɛbɛn gɛrɛngɛrɛnnen jamanakuntigi ye min d'a ma Asimi Goyita ko a ka n'a d'a ma a ye sɛbɛn in di
sɛbɛn min sɛbɛnnen b'a kan o de ye k'a fɔ ɲɔnɔ région kura aéroport belebeleba min bi jɔ aéroport international a tɔgɔ dali fa la ka ban n'o ye Sekina Amawula ye a décret filɛ Asimi de y'a aéroport international Sekina Amawula Haidara sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye cɛkɔrɔba ye n'o ye ɲɔnɔ serifuka ye yɛlɛ ni nisɔndiya a tor'o de la a bɛ dugawu kɛ jamana in ye a bɛ dugawu kɛ Asimi Goyita n'a nɔkamaw ye a bɛ dugawu kɛ Sogɛli ye minisiri minnu nana a b'i baro la a b'u sumusumu u bɛ baro duman kɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ bonya ni karama min ni ɲɔnɔ y'a sɔrɔ ale b'o dɔrɔn de fɛ a b'o dɔrɔn de fɛ a fa ta in dɛ a ma kɔntan o yɛrɛ la ɲɔnɔ kɛra région kura ye nafolo min bɛna don ɲɔnɔ ani baara minnu bɛna kɛ jamana faamaw fɛ a b'o de fɛ Sogɛli Mayiga san'a ka kɔdo ɲɔrɔ sɔrɔdasiw a taara n'u ye ɲɔgɔn ye min fana bɛ yen n'u kan k'o kɛ lakana bunakun kan jamana bɛ dabolo min kan o y'o f'u ye wulikajɔ minnu fana bɛ yen n'o b'u kan n'o ye tɔɔrɔ ye u da magar'o bɛɛ lajɛlen la Sogɛli y'a bɛɛ lajɛlen fana kɛ sɛbɛn ye maa min bɛ sɔrɔdasi ko ɲɛnabɔ a ka gouvernement kɔnɔ o ye Colonel Sadio Kamara ye a ye papier d'o ma ye sur le champ vis-à-vis de Kinshasa Mali Jaraw Allah ja politique maaw nga ya ne bɛ kuma politique toki u bɛ ne ka Asimi Mali Jara koyi Jɔnni Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Jɔnni Seydou k'a dɔn misirima n'i y'a to a yɛrɛ ma a tɛ saraka ti bɔ Jɔnni Seydou k'a dɔn ni muso in i k'a dɔn nin ye ŋanamu kɛlɛ ye Jɔnni Seydou k'a dɔn binkɛla don min ye san 2 kaso ye Jɔnni Seydou ka sin k'i mɔlɛnkɛ kɛ ka bɔ kaso kɔnɔ ka tunu i ko to bɛna nugu la Aminata Dumbiya u k'a ma ko Dadɔ Dadɔ tununa kasobo ani dɔgɔtɔrɔso ni ɲɔgɔn cɛ Aminata tununa dibila b'a bolo Jɔnni Seydou k'a dɔn ni muso in ŋana don nafolotigi yɛrɛ don ko u b'a fɔ cogo min na Jɔnni Seydou nka a ka nafolo sɔrɔ a na kɛ n'a fɔ ŋanamu b'a jukɔrɔ sabula a taara ni da maliden dɔ ka min ye Seydou Kani i y'a dɔn i y'a to a mɛn a bɛ Gabon Libreville milliardaire don a ka milliardaire nkalon nin t'a la a ka maa ɲumanya ma dafa o kɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye Seydou Kani ka wari jeliw b'a tɔgɔ fɔ ko u ma nafa n bɛna ɲɛ f'i ye o n y'a dɔn de koyi Jɔnni Seydou k'a dɔn nin muso ye Dadɔ a wulila ka taa se Seydou Kani ma i k'a dɔn Gabon a ko min ye Seydou Kani y'a ɲininka e ko e ye ayiwa feerelikɛla ye Caterpillar ni mɔgɔw b'o de la joona Jɔnni Seydou o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na muso sina ka bɔ ni sɛbɛnw ye Jɔnni Seydou k'a dɔn Allemagne ale yɛrɛ de ye Caterpillar tigi ye Allemagne jamana na o ŋanamu kumaw o sɛbɛnfuraw k'olu bɔ ka jira Seydou Kani na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la Seydou Kani ko o tuma n'o don madame Aminata Dumbiya tɛna taa nin zan maa wɛrɛ bolo u ko muso in ma ko Dadɔ o tuma n b'a sa e bolo wari kunfɔlɔ minnu kan ka di a miliyɔn kasabi kɛmɛ caman de ye Seydou Kani na kɛ a ye warijɛ bɔ k'a da muso tɛgɛ tandara kalo 1 kalo 2 kalo 3 muso ɲininka o ɲininka Jɔnni Seydou k'a dɔn kolokala k'a dɔ b'a da faamuyali nana k'a dɔn k'a fɔ karatu maa don o yɔrɔnin bɛɛ Seydou Kani ye mɔɔnɔ bɔ ka mɔɔnɔ kura bɔ min ye Mali tribunal ye kete i ta da bɔgɔ jeninen kan u ka muso in yɔrɔ ɲini sabula a ka wari b'a la commune 4 na o nana wulikajɔ boloda ka muso in dɔ ma ka t'u tɛgɛ da ka ngami Seydou Kani ye wari min d'i ma Caterpillar saniko la a ko bi cogo min kuma jɔlen ma sɔrɔ a da Jɔnni Seydou yɔrɔ bɛ u ye nɛgɛw k'a la ka taa datugu min ye boli kasobonba ye musow ka kaso Jɔnni Seydou k'a dɔn a taara i da ye a bini ka Fili yɛrɛ bi a n'a ka lasengɔlɔ gasa ni bongo gasa o waritigi dama tɛ u tɛna ɲɔgɔn baro Jɔnni Seydou nka ni muso in a bɛ kaso la Bole Jɔnni Seydou k'a dɔn a ka dumuni i tulo fɔlɔ dɛ dumuni bɛ bɔ hôtel la ka na d'a ma a tɛ batara dumuni kɛ dɛ kasoladen fiyɛ bi ale tɛ barakɔnkɔnɔta in don wa ayi dumuni bi bɔ hôteliw de la Jɔnni Seydou o dumuni natɔ tamatinu i y'a dɔn faamaw ka dumuni hôtel dumuni kɔni i y'a dɔn barika t'a la tamatini jabani jeni karɔtini walima u bɛ sin ka filɛrini walima nanayini daw ka di ne ko nin ye mun ye hali ye nin bɛɛ kɛ i bɛ kaso la a dakurunya kelen hôteliba ninnu dumuni barikaba de ka bɔ nka a da ka gɛlɛn o ye gɛlɛya da ye n ko u bɛ se ka na ni kuden kelen ka filɛrini dɔ dɔw ka ni tilara k'i jɔ dɔrɔn u b'a fɔ 8000 i bɛ tila dɔrɔn u bɛ se ka n'i ko la facture 40 000 30 000 ne ko kɔni fa t'aw la ala cɛ k'u bɛ nin bɔ Sikaso place Jɔnni Seydou muso in ka dumuni tun bɛ bɔ l'hôtel de la a ɲɔgɔnna kasoladenkun de ye Jɔnni Seydou k'a dɔn a tor'o la
sɛbɛnnikɛla ko muso in nana karabu daminɛ ka sin ka bana fari dati ɔhɔ ko a man kɛnɛ awɔ ka sɔrɔ den mana fɔ a man kɛnɛ a sɛgɛsɛgɛ dɛ a bɛɛ tɛ ayiwa a bɛɛ tɛ kuma tɛ di kuma to koyi jɔnni muso in ko k'a man kɛnɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ dɔgɔtɔrɔso ye kiliniki tɛ kiliniki ye jɔnni jodi k'a dun u b'a ta u bɛ yaala n'a ye kilinikiw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn dɔw ko min ye pɔnze kiliniki pasteur i k'a dɔn kiliniki golden layifu i k'a dɔn kiliniki ahmed sotiba jɔnni jodi k'a munumuna ninnu nka olu ko dɔgɔtɔrɔ kiliniki caman y'a jira k'a fɔ kalo don dɛ a ma taa olu fɛ yen nka min kɔni jɛlen don dɔgɔtɔrɔ sɛbɛn caman kɔni dira a ma n'a bɔra a bɛ taa yen fɛ n'a bɔra yen fɛ a bɛ taa yen fɛ jɔnni sodi k'a dɔn kasobo boyele ani kilinikiw ni ɲɔgɔn cɛ u tora taa ka segin la muso fila kɔni sɔrɔ a muso fila o de dalen don a nɔ k'a kɔlɔsi jɔnni sodi u bɔ nin taa ka segin na sɛbɛnnikɛla ko muso de sina ka bali ka tunu ten maa si t'a ta yɔrɔ dɔn a tununa kasobo de kɔnɔ wa dɔgɔtɔrɔso don wa dɔgɔtɔrɔso sira don wa hali garidi minnu bara k'a garide muso fila in olu kɔni kamana ganna fɔ k'a fɔ k'a to ten wa a tununa a tununa ka min kɛ jɔnni sodo ni maa si tɛ muso in da yɔrɔ dɔn u t'a dɔn yɛrɛ k'a tununnen don o de mɛnna fo bɔ nana k'a kalama sa jɔnni sodo k'a fɔ muso in kɔni a tununa da dɔ i kɔda dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ da dɔ ni Mali wa a taara a mɛnna o yɔrɔnin bɛɛ Mamadu Kasoge i k'a dɔn kuma in dar'o tulo kan o ye sɛbɛnkɔrɔw bɛɛ minɛ a ko nin ka kɛ hakilisigi la sɛgɛsɛgɛli bi kɛ min ye da dɔ ye a donnen don ayiwa digiɲɛ so kɔnɔ a bɛ suba so kɔnɔ ale b'i tɛgɛ da muso in mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Seydou Kane sigilen bɛ ayiwa Gabon kɔni k'a ka wari sɔrɔ min ye muso so dadɔ songwale ani wari taara han Seydou Kane ka dɔwɛrɛ ɲini telimani ta o Seydou Kane fana de ka suma o a ka suma kojugu sebaa ye o n'o tɛ n'i taara Gabon Libreville jɔnni sodi k'a dɔn i dalen b'a la k'a fɔ cɛ min b'i nafa yɔrɔnin kelen walahi an k'o fɔ diɲɛ bɛɛ k'o mɛn an bɛ den kɔni bila kɛrɛfɛ n ko ye jate o de ye base ye n'i taara base c'est à dire que n bɛ kini dun ka n fa n bɛ sogo ɲimi ka n fa jɔnni sodi k'a dɔn min ka di ni kun ye o bɛ kɛ n dalen don a la ni bɛ taa don min n ko a ye ne taara Hameden fɛ 7 nuits 7 millions n ye su 7 ji ala ye su o su da n'an ye baro wuli a bɛ 1 million di yan l'homme de 7 nuits 7 millions c'est Yana Hami i b'ale bɔ a la n'i bɛ dugu cɛkɔrɔbaw tɔgɔ fɔ ala tɔgɔ t'a la nka maa min bɛ se k'i sɔn yɔrɔnin kelen k'i nisɔndiya a bɛ si la wallahi le même Abib Sila ayi le même il faut le dire le même Abib Sila ne de bɛ kabini wolola n den nkalon da ma na mais moi il m'a jamais rien donné mais tu n'as jamais été au Gabon avec le grand plaisir et le sourire ale de bɛ sɔn fo i bɛ nafa Seydou Kane kɔni c'est la faute de l'ambassadeur ni Seydou Kane sera ka ɲɔgɔn ye kɛmɛ toi min b'a la o sɔnni t'a la bolo mangiri dɔ kɛra yanni an ka maaw dɔn wɔɔrɔw bɛ ɲini k'an dun k'an ba ne bɛ n tɛgɛ don n ma tila dɛ maa tɔ bɛ yen ayi Gabon wa awɔ Abu bɛ yen Abu jumɛn Jugaramɛ Dedu Abu ni n'a ye ɲɔgɔn ye tile kelen baro a bɛ 2 d'i ma cɛ ni Demba bɛ yen Gabon ne ko ne dɛ ne bɛ maa minnu dɔn Gabon o ye ninnu ye olu de ye maaw ye o ne kun m'o f'i ye dɛ ne kɔni bɛ minnu dɔw ye ne e tɛ maa wɛrɛ dɔ ye o tuma maa b'a la maa b'a la don o don ala a bɛ ɲɛ dunan fɔra jatigiw kɔ a bɛ ɲɛ i bolo don min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn y'an ko min ma le soir de Bamako Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn Mahamani Ture ko ni sow bolila so min bɛ so bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ a bɛ fɔ o de ma ko sodanzo a ko fɛn min ye jiritigɛlaw jiri feerelaw ani jiri baarabaw fan fɛ kuma caman fɔlen bɛ waati dafara dɛ kuma caman fɔlen bɛ nka maa min bɛ n'o bɛ bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ ale de y'a kunu ka bi o de ye société de gestion forestière Ablaye Alidou Cissé SGF AHT a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma caman bɔlen bɛ a ko n'i bilara cɛ tɔw ɲɛ siga foyi t'a la i bɛ sen k'a mɛn i kɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma minnu fɔlen bɛ jalaki caman binnen b'a kan a tɔɲɔgɔnw fɛ minnu fana bɛ jiri baara la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni jiri baara fɔra jamana kɔnɔ société SGF AHT ale de ye gale wa ale de ɲɔgɔnna tɛ
sabula a bi wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu kɛ o dɔnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jamana faamaw ye olu nana sariya kura bɔ ka bi sariya minnu bi na société misɛnnin caman bɛ olu ti hakɛw dafa o ti critères dafa maa min kelen sera ka wuli ka jɔ an bɛ don min na ko bi ka critères dafa o ye société Abulayi Alidu Sise ye o kɛlen maa minnu bɛ n'olu ma se binbaatɔw olu de ye kulekan bɔ ka jalaki caman bi a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u bi jalaki fɛn fɛn bɛ a kan a bɛɛ lajɛlen ye nkalon kuma de ye sabula fɛn min y'a yɛrɛ ka kunnafonidila ye n'o ye Yusufu Ka Sako ye Yusufu Ka Sako ale yɛrɛ bɔra ka kunnafonidi baro kɛ kunnafonidi baro in na min bɛ ani min bɛ a y'a ɲɛfɔ jamana ye baara minnu kɛ ani danganiya minnu ɲinina bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ dama ka kan a y'o ɲɛfɔ nkalon kuma minnu tigɛlen bɛ k'a fɔ fɛn min ye jamana ye o kɛlen bɛ ka SDF ko o sankɔrɔta ka tɔw lajigi a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye sabula sariya sɛbɛn filɛ so filɛ kɛnɛ filɛ ni min ye hakɛ dafa jamana bɛ sɛbɛn ta ka d'i ma sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi kuma o kuma bi fɔ a bɛɛ lajɛlen ye nkalon kuma ye juguya k'a dama don société SDF ale de ɲɔgɔn na tɛ bi a ka baara ɲɛ a n'a bi sariyaw bonya wa u bi kungo lakana jɔn tɛ du ka dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan duman ye fɛn min ye Kulukɔrɔni ale bɛ nɛgɛla commune fɛ a dugutigi n'o ye Naba Tarawele ala y'a ka kalifa minɛ a la janaja bɛɛ lajɛlen kɛra an bɛ dugawu dɔn kɛ ala ka barabara da ya rabi ala ka hinɛ jɔn tɛ du ka dɔn an balima bɔbɔw olu bi fɔ anw kɔ sisan n'olu wulila i k'a dɔn an bɛ jɛgɛtɛni moriw bi ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'u ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bɛ kɛ nin gafe kelen kan e ka saga in fa Diko ka saga Diko saga tuloli saga in tulo mɛ jelidenw ni a bɛ fa 31 na o ɲimina a mɛnna ye janfa dɛ jelimuso ni bamananmuso y'o dun a mɛnna fo k'a kunkolo tɔtɔ janfa fulakɛ n ka foli fɔ a ye k'a ni ce suraka don suraka de don Diko Mugadam Buye Diko ko n ka foli b'a ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔnni kɔ ye ji bɛ tun bɛ suya kɔlɛ la Jɔni Sedu Daba Tunkara wa salam